Bamako ana lamini na bolmada dugu Mali kono Mali kokan wajibate ambe bele jele foku wala nyuman don hali ni nin dana ngushira jamana kunafoni abode mana odo amini ka dua kun gilembo wajibate ka do kunafoni tra bele jele jole do hali sabula saliba kumbisina odo wajibate ka do na manye ka fo semene kala u wuli ka jo boloda on wana kala kale ko ye wajibi hali wajibate bara indi nyani ma sabate fiu so madaina min nye Gibson control ale bolo be negala ne flat ngune menyo hali Joanji Sidou ikar rabi lafia bola kalukile kosoba wajabate ikar don opma na nyine ni ka karafe fa kawuli ga joke kuna voni di sebe ya sebe koro bolembe hali anga dakulu walu sisa Karamogo da batungara mbala tukobedi wajibate ne bengele ku ninga boni sebenye sebe minu kama nouvelle horizon nyedangura fasiri keba atwade ko Mahamani Touré Mahamani Touré ko ika don kamale mi na ye jagele muguta jamana kundigi mi asimu gotaye kwa na kandige awa nginyi ninga salibado misiri bakono wajibate kamale mi na ye ni jagele nge amma kwa nina ayera fatura wajibate sebene kala ko nyingali be ako mi nye gouvernement aye kunafoni di ikado odola minye kamale mi ni akoni nyi fa yerela misiri bakono salamu blale ni almami nyeshi kwa beta akal lahiya kandige wati de alere usugandi kwa na asimu goita kandige sabula aye jama farafara ka jama farafara abi pampa ikado arangile aranfla chami kasinga titoro asimu goita ngono ka kwa na kandige sabuna kala ko ikado asimu goita ira na ke chejole nyi sabula asigile asina ka taekwondo kati ka buludo abuludo ani muruche wajibate orobe ma minumba lakana ulu sina kana kamale fosote kasiri dew sebeni gala ko harmade kamana gona yelma mabse ki to iyera ma chugodi ni jamallahu lata injela kam makilin bele jango magwanzande fo jamana kundigi ke na to kandige ma chama ngoni ngam mirila ma kenet na ke kamale nyi do ya jira kafo afale na ke drogula be ko ni tafo bojo tenga sika ko ni de mina akuni ya takalaje mi ngoni nye kamale nyi awala kana bo sira ka teke da ko robe ka foso ikadon awakukunda nai akuni ya takalaje kle duru temeni ngofe awako nyere keli ko ingoni maku cheni nyerela sabula atara lahara akwai ningal de bike a saratu godi o ikado fana sekeseli bisina sabula gouvernement ko ya jira kafo ukumi ma to kana autopsy ka buni sugoni kulota ka laje mingera sata ko nyaka seka do sabula ma chama ngoni ya jira anake uyafa o ikado afali ikado odundike sababu nyuma sabula munya blanina ani joni do sekeseli de kumbisina sebene kala ko kuimfanga bunyanama oni jama Allah la ta injela aya mine aya siri wajibati kado mana de bela jele ka boku kelin galama ko infanga buena kamale ni nyarama sabula aminene ay banake utara naye awangi nyini nga Gabriel Touré la uya jira ka fofo ponje utara naye ponje ani bina ponje de o sebele kala ko awasa ni minani kamale mi zira kakari kadinge akelendo wa made a chiwa yalma ayake kada dalu jumenga ikado okumba ko nimbe mola o sekele kala ya jira sa ka fo hal nasara sekele ti jo mi ngoni nyingalu ani sekele toyo obi jidi fo kata donza mami nyerado sabula ni ye sebeni vuro to kulaja boaje bata kedo kana blabila kama le to mafo ajamu mafo e ya to me mashima to me voilà to ma se ka fo abi bomi jamu ajamu mamme o ikado ni bele jele kumba mi no ko ni be mola o sekele kala ko ni ya jira sa ka fo mi ngoni sekele toy kama le sale ko fo ko nake sabla ni ngoi ma ke tugo ko rabi sura ko fe ni ngunye sebani anye mi bon nouvelle horizon kono ay wanya dangura karamo da batungura ne ben tigado l'indépendant Fasirba no ye Musa Sayon Kamara ako shogalu ko kala maiga jamana premier ministre kura karamo da batungura juma nata no be ben kalon kle bisabama tabita jo sente mawnyekoro ninga ka plan d'action lakali Fasirba ko menye ladala anga jamana kono premier ministre ni dana taraka dale ka jamana kuntigi fe menye DPG ye premier ministre abti dado la nga menye chamache fanga ye okuma okembe plan d'action Fasirba ko shogalu ko kala maiga kabina ta dado sira kuma banani ni la
la fasiriba ko a ko Choguel Kokala Mayiga ale sigilen kɔ min ye jateminɛ ni sɛgɛsɛgɛliw ye a y'o bolo da a ka kunkilenna la jamana yɛrɛ bɛ taabolo min ka jamana mago bɛ baara minnu na joona joona ni ka transition kuncɛ fasiriba ko min ye jamanadenw ye an mago bɛ basigi la a ko Choguel Kokala Mayiga a ka kumaba 4 o ye basigi ye ni ka lafiya don jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ min ye jamana sariya sunba ye karamɔgɔ Daba ni k'o banban min ye an ka kalafiliko ye ni ka se ka kalafili jɛlen kɛ malidenw bɛɛ lajɛlen tɛ ɲigi min na wa jɛrɛjɛkulu min kan ka kalafili labɛn karamɔgɔ Daba ni ka tila k'o sigi sen kan a ko nin ko in a labɛnnen bɛ Choguel bolo fasiriba ko yanni Choguel bɛ taa CNT maaw ɲɛkɔrɔ a n'a ka ministre min ye ladala ɲɔgɔn ye dɔ kɛra u bɛnn'o kan ni ka kalamani turu a kan ni ka yira k'a fɔ Choguel Kokala Mayiga ka ŋaniya filɛ kalamani ye tulonkɛfɛn a f'u ye kala turu a kan ka kala turu a kan karamɔgɔ Daba ka kala turu a kan a ko bɛnkɛra ma sɔn kɛra kan a ko siga kɔni tɛ min na min ye Choguel ye a na wuli n'a ka papier ye ni ka taa debitew ɲɛkɔrɔ min ye debitew ɲɛkɔrɔla la sa sɛbɛnnikɛla ko Musa Sayon Kamara a ko Choguel bɛ sɔn ka t'i jɔ CNT maaw ɲɛkɔrɔ a ko k'a bɛ malidenw hakili lajigi Choguel Kokala Mayiga k'a to M5 RP ɲɛfɛ M5 RP karamɔgɔ Daba cɛbaw ye wuli ka jɔ kɛ ni k'u ŋaniya yira an ka jamana sumala n'o ye Cour suprême ye o kuma ko min ye CNT maaw ye o kuma ko députéw tɛ u tɛ jamanadenw tɔgɔ la o kuma k'ulu tɛ fɛ k'u ye o kuma u ka ta ka bɔ yen fasiriba ko maa minnu bɛ députéw tɔgɔ la o ye maa 100 ani maa 21 ye o kuma Choguel kɔni u kɔlɔkɔlɔ tigɛrɔma karamɔgɔ Daba k'u ka ta ka bɔ yen o kuma min ye Choguel y'o kuma kelen mun fɔ kunun n'o ko bi ko Choguel bɛ sɔn ka t'i jɔ olu ɲɛkɔrɔ wa a bɛ taa kɛ Sayon ka kuma don dɛ fasiriba ko ni Choguel kɔni kɛra la ka taa jɔ olu ɲɛkɔrɔ o kuma k'a bɛ fɔ ko politique ko kɔni an ka jamana in kɔnɔ kuma fila fɔ don a ko Choguel kun kan ka ko bɛɛ kɛ CNT maaw a nalen u ka ta ka bɔ yen n'a ma k'a fɔ k'a y'a fɔ kunu fanga t'a la bi a fangatigɛlama k'a ko kun kan ka ɲɛnabɔ fasiriba ko karamɔgɔ Daba ko Mali politique ko kuma filɛ dɛ ni maa min bɛ kɛrɛfɛ i b'i sagona kuma bɛɛ lajɛlen fɔ min ka di jamanadenw ye n'i bolo donna la don min na i b'i dɛsɛ ka tiɲɛ fɔ a fila ko tiɲɛ dɔ filɛ ayiwa fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min na malidenw sigilen bɛ ni ka Choguel makɔnɔ a ko n'i ye Choguel lajɛ kunu galabu min tun b'a la karamɔgɔ Daba n'i y'a bilama lajɛ o kuma ko galabu kelen tɛ kuma ɲɛna fari falen don kuma tiɲɛ mun tun bɛ kunu ani bi tiɲɛ ko tiɲɛ kelen tɛ kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Sayon Kamara ale ka sɛbɛnni don Jabate ni maa min jɔnna fali gɛlɛnkɛla la i bɛ siran ka don ni da kun Jabate n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le témoin sɛrɛ sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko A Keita Jabate i k'a dɔn dunuba bɛna gosi tabale bɛna gosi Jabate min bɛ se min na dongo min bɛ min na Jabate i k'a dɔn kumakan min bɛ min da sɛbɛn min ye Jabate a na dɔn sɔɔni président Zigi Jabate i k'a dɔn a kalo damadɔ de b'an ana ni ɲɔgɔn cɛ sabula san 2022 o man jan bilen Jabate i k'a dɔn ŋanaw ani ŋanaminɛ ŋanaw ka kɛnɛ Jabate i k'a dɔn bi tɛ falen sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn politiki bunakun kan min ye président ɲini ye Jabate soli ka wuli o de bɛ kɛ sababu ye i jɔyɔrɔ ka sɛbɛkɔrɔ sinsin kabini bi Jabate k'o taafa bara ka dɔn k'o ɲɛ bara ka dɔn ŋana minnu ni ŋana minnu kan bɔlen bɛ Jabate k'a fɔ président ɲini i ka dun na y'a kɛnɛ kan wa i kana siga nin maa damadɔ min kɔni bɛ wuli ka jɔ la président bɛ ninnu de ni ɲɔgɔn cɛ sabula président ya Jabate a bɛ Ala fana bolo Ala de bɛ maa kɛ président ye nɔtɛ ni se don ni dabali don Jabate ni maako don Jabate nin fɔn fɔ filɛ a sɛbɛn nin bɛɛ lajɛlen ye sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ka labɛn minnu n'o bi Jabate i k'a dɔn manja ani yɛrɛ kofɔ Jabate i k'a dɔn jamanadenw k'a dɔn bi yan min bɛ se min na Jabate i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen bara k'i ta jira sɛbɛnnikɛla ko tile fila in na maa fila kɔni sɛbɛkɔrɔ yen bɛ olu ka yeli Jabate u y'a kɛ damajira kɛnɛw ye damajira kɛnɛ minnu ye sɛbɛnfuraw ye ani sanbɛ fulu Jabate i k'a dɔn diɲɛma k'a dɔn ka sɛbɛnniw kɛ k'u taratara yɔrɔw la Jabate ka ɲɛfɔli kɛ ka dugawu kɛ fa bɛɛ lajɛlen nin kana ba fila in Jabate i k'a dɔn seliba ɲɔkɔrɔla la u ye lamaba kɛ Jabate i k'a dɔn munumunu salu i k'a dɔn dugutaamisɛnninw malidenw bɛ yɔrɔ minnu na ka t'u kuma ɲɔgɔnya Jabate ka taa foli kɛ a k'i k'a dɔn cɛ fila kɔni cɛsirilen b'a ko la bi kosɛbɛ kosɛbɛ Jabate o de ye fondation Maliba Aliou Bouakari Diallo Jabate ani fondation Bɛnkan min bɛ Seydou Mamadou Kulubali Sira
sɛbɛnnikɛla ko u ka jɛkulu kɔni bɛ wulikajɔba de la wulikajɔ min n'a taamasiyɛn yelen bɛ a bɛ yɔrɔ jan bɔ Buwa Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fanga ɲini a bɛ daminɛ nin cogo in de la Buwa Jabate ka se ka fanga sɔrɔ f'i ka maa caman sɔrɔli o ti ɲɛ abada f'i ka taama ka t'u sɛgɛrɛ sɛbɛnnikɛla ko cɛ fila kɔni yera min ɲɛ Saliba ɲɛkɔrɔla in na n'o y'i bɔ a la Buwa Jabate i k'a dɔn dɔw fana sodorolen don min ye wulikajɔ yanni sɔɔni cɛ u bɛ yamaruya kɔnɔ de wa yalima Buwa Jabate yalima a ye girin yalima bɔra k'o de kɔnɔ wa a fɔlɔ o ye Mamadu Igor Jara ye ani Bubu Sise ni cɛ fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ awa politique tɔn min na o ye URD ye Buwa Jabate i k'a dɔn awa tɔn ma awa jaabi di fɔlɔ kɛ i k'a dɔn hakilina ma ji di fɔlɔ k'a fɔ Mamadu Igor Jara e de bɛ k'an ka candidat ye walima Bubu Sise e de bɛna kɛ URD candidat ye o ma fɔ nko fila bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ka jɔ la i ka damafan awa min kɔni bɛ se k'a to n'a fɔra don min ko he a da kana t'u la Buwa Jabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sumayila Sise ɲafugikaw ka den Ala k'a hinɛ a tiɲɛ tabaw Buwa Jabate olu kɔni bɛ wuli ka jɔ bala bi ka jateminɛ kɛ ni jɛn filɛ dɔ la kelen kɔni i kana siga i k'a dɔn bandiri bɛna ta ka don kana olu ka kɛ u ka cɛbɔ ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'o fana bɔ a la a ko hali maa dɔw fana bɛɛ Buwa Jabate olu fana sigi kelen don k'a fɔ siga tɛ min na u na sɔn k'u kan bɔ hali n'o y'a sɔrɔ i k'a dɔn u ni yɔrɔ ka dɔgɔ jamanasigi la cɛman Ibɛri Kulubali UDD Useni Amiyon Gindo Kodem Buwa Jabate k'a dɔn fanga t'u la Fasiriba ko u n'u ka fangadanya bɛɛ i kana siga i k'a dɔn u bɛ sɔn k'u kan bɔ Buwa Jabate sɛbɛnnikɛla ko awa jɛrɛjɛkulu dɔw bɛ min ye ARP Buwa Jabate i k'a dɔn awa maa minnu bɛ ani jɛkulu wɛrɛ bɛ ko Jigiya Kura Buwa Jabate k'a dɔn dɔ kɛra nin na sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jɛlen don ɲina i ka tigɛnka sɔrɔ o kan Buwa Jabate kɔrɔlen politique maa kɔrɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ wuli ka jɔ kɛ min ye awa fanga ɲini Buwa Jabate nin kelen de garijɛgɛ bɛ min na walima k'o bi fangaba sɔrɔ Buwa Jabate min ni minnu fɔlen filɛ nin sɛbɛnnikɛla ko i k'i janto la k'o sɛbɛn ninnu dɔ la kelen de bɛ kɛ Mali président ye Mamadu Igor Jara Bubu Sise i k'a dɔn awa Sira Seyidu walima ADP Maliba Buwa Jabate k'a dɔn nin jɛ damadɔ min filɛ nin kana siga président bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko jumɛn banna tɔgɔ banna e bɛ tɔgɔ wɛrɛ dɔn wa joni fo n'i sago fɔ sɛbɛnnikɛla ye min fɔ ne bara k'o de lakali sisan kɔni i sago ye min ye n'i yamaruya Mali politique tɛ bon sɛbɛnnikɛla k'i bɔ a la Buwa Jabate n ye cɛ 4 min f'i ye Mali président bɛ ninnu na ayi o kɔni politique maa kɔni tɛ foyi sɔrɔ bilen Mali ko in na ɲinan ni san wɛrɛ kɔni tɛ olu ta banna na pewu nin jɛ 4 kɔni i kana siga nin dɔ la kelen bɛ kɛ Mali président ye kuma in a ta sira jɛlen don président fana y'i daka de Buwa Jabate ni Ala y'i da kama k'i bi k'a ye i kana siga nka daka bɛ maa minnu bolo daka ɲuman nin jɛ 4 don nkɛ n'o ye dɛrɛ Buwa Jabate a ko katimu min dilen bɛ bi min ye président ɲinini ye jamanadenw digɛra politique maa de la nbɔrɔkɔtɔ Buwa Jabate ka sababu kɛ awa kabini indépendant nana politique maaw bɛ wuli ka jɔ la n'a y'i bɔ cɛ kelen na Buwa Jabate a yera k'a fɔ jamana a yiriwara o waati la min ye Amadu Tumani Ture o dun tɛ politique maa ye Buwa Jabate o ka waati jamana jara baara kɛra jamana yiriwara kabini n'o kɔni bɔ a la dibi donna fa bɛɛ lajɛlen la nin mun ye sɛbɛn ye an ye min zɔlɔ ka bɔ le témoin kɔnɔ sɛɛrɛ Info 7 Fasiriba n'o ye ayiwa la rédaction karamɔgɔ Daba Tunkara min ye ka jɛ ka sɛbɛn Fasiriba ko a ko min ye jamana masakɛ kalafili ye a ko mago talen b'a tɔgɔ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'o ye URD kɔnɔna ye Fasiriba ko min ye ni cɛŋanaba in Mamadu Igor Jara karamɔgɔ Daba Tunkara i n'a fɔ i bɔra k'a fɔ seliba in ɲɛkɔrɔ a bɔra ni k'a yɛrɛ yira k'a ka yɛrɛ yira a kɛra yangan doloma ye Fasiriba ko a ko n'i y'a lajɛ Marikalaka don Marikala ale bɛ Segu marabolo fɛ Fasiriba ko min ye Mamadu Igor Jara ye kabini a y'a kanabɔ k'a bɛ taa min ye a yɛrɛ kanabɔ a ka dugu la min ye parti ale bureau politique national ye u ye maa d'a kan k'a yira k'a fɔ Mamadu Igor Jara n'a sɔrɔ a bamanan don n'a bamanen tɛ k'u bɛ n'o sidɔn Fasiriba ko u tɛmɛtɔ la min ye Dakagun kan min kɔni ye cercle 7 mun bɛ karamɔgɔ Daba Tunkara o ɲɛmaaw tun bɛ k'u makɔnɔ u n'olu tɛmɛna ka taa ɲɔgɔn fɛ u don min kɔni tigɛrɛ o de taara k'u sɛgɛrɛ jama kɔni lawuda kɔni bɔra ni k'u kunbɛn karamɔgɔ Daba Tunkara maa minnu kɔni tun bɛ Mamadu Igor Jara nɔfɛ u dabali banna Fasiriba ko ko ye ko ye fɔ ko ban maa caman kun sigilen bɛ Mamadu Igor Jara a fɛlen don a ka wolodugu la wa n'o ye Marakala ye maa tun bɛ ni filan b'o kunkolo la karamɔgɔ Daba Tunkara ko Bil Haji don
fasiriba ko a ko siga kɔni tɛ min la maanifin ni kanuna i sigiyɔrɔ la ka ban o kuma min kɔni duguden tɔ ye olu de kanu sabu min ye kuma ye a bɛ bɔ sigiyɔrɔ de la fasiriba ko Mamadu Igori Jara min kɔni section mun bɛ Marakala karamɔgɔ Daba Tunkara Daka gun ka Segu u y'a yira k'a fɔ k'olu ka cɛbɔ don olu kɔni danna ta k'a da kan ko n'i ye se kɛ olu ye URD kɔnɔ maa 2 tɛ sugandi Igori Jara de bɛ taa fasiriba ko a ko n'i ye Igori Jara yɛrɛ ka tɛmɛcogo lajɛ waatiw tɛmɛnen la a kɛra ministre des finances ye a kɛra ministre de l'énergie et de l'eau ye fasiriba ko a ye nin ministreso 2 fɛn fɛn kɛ a kɛra jigiya kɔnɔna la maa ma tigɛ a la a ma gasi kɛ fasiriba ko wari k'a jidi k'a bugun a bɛ se o la kosɛbɛ nka min ye faso ka nafolo tali a tɔgɔ ma mɛn o la fasiriba ko a ko n'i ye Mamadu Igori Jara lajɛ a ka palmarèsu karamɔgɔ Daba Tunkara maa tɛ se ka gasi k'a la a ko maa min don ani bɛɛ lajɛlen bɛ bɛn a ko politique mɔgɔ jolen don a ko n'a ye min fɔ a b'o kɛ a ko danaya b'a ka Marakala cogo min na danaya b'a ka Daka gun ka Segu cogo kelen na wa URD kɔnɔ bi ko danaya belebeleba b'a kan a ko min ye cɛbɔ ye o don ma se ban a ko siga kɔni tɛ min na min ye URD jamakulu ye u bɛ sɔn k'u wakili ta ka da maa min kan ko ye Igori ye koyi ko jama fankirima bɛ ka fiɲɛ ta fan dɔn a ma se fɔlɔ dɛ Igori ma k'a ye Bubu ma k'a ye Maître Demba Traoré ma k'a ye nka bɛɛ bɛ k'i kɛ hakilinaw de fɔ fasiriba ko karamɔgɔ Daba Tunkara nka ko su mun bɛ jaabi dɔn k'a bɛ fitiri kɛcogo la a ko min ye Mamadu Igori Jara a ko Marakala kɔnɔ ale nakun tɛ URD la dɔwɛrɛ ye tɔn in kanubaga don sabu min ye filani teriya kumalen ni Sumayila ɲɔgɔn cɛ Sumayila a bɛ tiɲɛ so bi a bɛ dugawu kɛ Ala ka dayɔrɔ suma ale ni Sumayila jigiya kuma minnu fɔ k'a tɛ Sumayila janfa a ko fana ma tɛmɛ ka bɔ yen ale nakun URD kɔnɔ nin ka URD karamɔgɔ Daba Tunkara ka kɛ cɛbɔ ye nin ka mago ɲɛ jamana ye Mali mago bɛ fɛn minnu na bi k'a gundo b'ale bolo fasiriba ko Mamadu Igori Jara ko ni URD jamakulu ye dana ta ka dale kan karamɔgɔ Daba Tunkara ko tɔɔrɔ fɛn fɛn Mali sɔrɔ k'an bɛ ɲinɛ kɔ koyi a bɛ kɛ sogokanw ye kunnafoni filanan ye an ye min bɔ Info 7 kɔnɔ a ka bi bɔli don Bojabate ne bɛ n keleku bi kɔni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma La Sentinelle jɔyɔrɔ kɛlɛnw Bojabate i k'a dɔn ŋanamu a b'a don ɲa dugusɛjɛ a t'o ɲɛ Mali bɛ danga min na Bojabate i k'a dɔn waridunnaw ani nzonbakulew u kulekan bɛ bɔ sɔɔnɛ hali a ti mɛn Bojabate jango i k'a dɔn Zahana Kulubali directeur général kɔrɔ cakɛda min n'u k'a ma ko AGTA i k'a dɔn o ɲɛmaa don Bojabate a ti da dosokɔrɔ la sonsɔrɔcogo kɔ sɛbɛnnikɛla ko Zahana i k'a dɔn awa bɛnkan min b'a ni ɲɛmaaso cɛ u dafara n'o ye contrat ye nka hali bi a bɛ wuli ka jɔ ni cɛsiri la Bojabate fo ale ka segin a nɔ na ka kɛ directeur général kɔrɔ ye sɛbɛnnikɛla ko Zahana Kulubali ye tiɲɛnikɛla ye sabula sonyani ni ŋanamu ani janfa min y'a kɛ Bojabate ni Ala ma jan kɛ procureur min bɛ tribunal la commune 5nan na Bojabate i k'a dɔn wuli ka jɔ nana boloda ni ka taa u ka ŋaniya siri ka ɲɛsin Zahana Kulubali ma Bojabate sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ Zahana Kulubali a sɔrɔla fɛn minnu na ani min ni min yera nɔfɛ Bojabate a jalaki ka bon kosɛbɛ sariyatigiw fɛ yen n'i y'a mɛn tubabukan na usurpation de titre o ye ka fɛn da ka da i yɛrɛ la i ni min man kan faux usage de faux Bojabate ŋanamu ani bayɛlɛma Bojabate k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye o de kelen bɛ min ye kabini AKS consult Bojabate olu minnu jɔlen bɛ baarakɛlaw olu ka ayiwa hakɛ ɲinini na Bojabate k'a dɔn olu de bɛ wuli ka jɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye Buya Sanusi Sila association ale de ye président association AGT i k'a dɔn ayiwa Zahana Kulubali ale de kun ye directeur ye sɛbɛnnikɛla ko jalaki minnu kɔni bɛ nin bɛ o ye ninnu ye a ko n'i y'a ta k'a lajɛ jalaki gansan yɛrɛ tɛ koyi u bolomadalen don ayiwa i k'a dɔn fɛn minnu kan olu ye wulubali cakɛda in u k'a ma agence d'exécution des travaux d'infrastructure et d'équipement ruraux n'o fɔra tubabukan na Bojabate o tɛ dɔwɛrɛ ye min ye cakɛda ye cakɛda min n'a ɲininen b'a fɛ baara o baara n'a bɛna sɛnɛ sira kan sɛnɛkɛlaw ka minɛn ani sɛnɛkɛyɔrɔw olu baara a n'a kɛcogo ɲuman a kalifalen b'olu de ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Zahana Kulubali maa a bɛ se k'a fɔ directeur général kɔrɔ don sabula i k'a dɔn ale wulila Bojabate a wulilen hali bi n'a ka bɛn a dun b'i sɛbɛn kɔrɔsɔn fo ale ka segin ka na sɛbɛnnikɛla ko cakɛda in yɛrɛ baarakɛla maa 35 olu bɛɛ n'a ka bolonɔ bila sɛbɛn kɛ Bojabate k'a jira k'a fɔ hakaja directeur kɔrɔ Zahana Kulubali a y'u suɲɛ
a y'u namara a ye cɛkɛda in dafiri wajabate i k'a dɔn baarakɛla 4 ani 4 35 n'olu kun ye haramu i k'a dɔn nakundi la mais kalo tile 20 tɛmɛnen wajabate n'i y'a ta k'a lajɛ i k'a dɔn ŋanamu minnu yera a nɔfɛ wajabate minnu bi dɛmɛ kɛ n'o ye baarada fɔn ye olu fana ye projet minnu da o ŋanamu wajabate u y'u bolo da a misali damadɔ kan sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ AJTA Mali wajabate i b'a ye k'a fɔ a kun kan ka baara dɔ kɛ n'o ye projet ye wajabate i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya CMC i k'a dɔn ka siège dɔ kun kan ka dilan miliyari 5 o projet i k'a dɔn nɔ ma bɔ sɛbɛnnikɛla k'o fana k'i bɔ yen kulukɔrɔkaw fɛ yen wajabate k'a dɔn a min ye baarakɛyɔrɔ ye o kun kan ka dilan baloko nasiraw la i k'a dɔn balo bɛ se ka ji di miliyari 10 ani 4 o projet ba fana wajabate o kun kan ka kɛ sababu ye sécurité alimentaire ani développement culture irrigué olu kun kan ka yiriwa wajabate k'a dɔn miliyari 7 ani miliyɔn 40 ani 4 ani 5 wajabate o programme fana sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn fiɲɛba yer'o la wajabate k'a dɔn a kuma bɛ fɔ a ti fɔ k'a ban a ko projet amélioration wajabate i k'a dɔn accessibilité rurale wajabate kulukɔrɔkaw fɛ yen i k'a dɔn ŋanamu kɛra miliyari 10 ani 4 fana na projet wɛrɛ bɛ yen wajabate min kan ka kɛ sababu ye i k'a dɔn k'o de ma ko PAR o kun kan ka kɛ Sikaso o wari kasabi miliyari 10 ani 4 a n'a kunkanfɛ o t'a bɛɛ ye koyi wajabate a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ba ɲumankɛw ye ani dɛmɛnikɛlaw olu labanna ka wari dɔ bɔsi sabula i k'a dɔn u ye ŋanamu nasira miliyari 82 ani 2 a n'a kunkanfɛ sɛbɛnnikɛla ko nin bɛɛ lajɛlen bi cɛ kelen nɔfɛ min dɔ a ye ko Zana Kulubali sɛbɛnnikɛla ko Zana Kulubali a ye dugukolo dɔ sa Segu wajabate k'a y'o san miliyɔn 150 sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ o ye nkalonba de ye sabula i k'a dɔn a y'o dugukolo min san ani maa min jɛra k'o kɛ o ye Bakari Togola ye wajabate sɛbɛnnikɛla ko sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ min ye dugukolo min n'u k'u y'a sa Sebugu i k'a dɔn titre foncier don titre foncier min n'u y'a wari kasa miliyɔn 150 u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ min b'a jɛ miliyɔn 100 ani miliyɔn 30 wajabate k'a dɔn de o ye faranga ye min tɛ tiɲɛ ye sabula sɛbɛnkuraw sɛgɛsɛgɛli o donna san 2018 Zana Kulubali wajabate k'a dɔn ayiwa wari kasabi dɔ fana bɛ ani Bakari Togola u ko k'u ye dugukolo dɔ sa min ni o kɛn bɛ ayiwa cakɛda ye bi dafu de bɛ yen wajabate sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a ta k'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ u y'o fana sa AJTA tɔgɔ la titre foncier don wajabate miliyɔn 200 sɛbɛnnikɛla ko u ye sɛbɛnkuraw sɛgɛsɛgɛ k'a ye k'a fɔ miliyɔn 180 o de farala kan nkalon kama sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ kabini o kɔni kɛra Sanusi Buya si la o laban ye lettre kɛ o sabula ale de ye conseil d'intervention ɲɛmaa ye wajabate k'o ɲɛ bɛ se ka dɔn a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Zana Kulubali a ma daw ma sɛbɛnnikɛla ko a ka ŋanamu kadara kɔnɔ wajabate k'a dɔn ayiwa min ye wulikajɔ ye wulikajɔ min miliyɔn 100 wɛrɛ min kɔni kɛra gansan ye wajabate k'o donna titre foncier la a wajabate i k'a dɔn ɲɛ fana ma dɔn a ko in barika ka bon cogo min a sɔnni barika bonyana cogo min dugukolo ŋanamu ani mobili ŋanamu wajabate a fanga ka bon fo k'a fɔ k'a to ten a ko i yɛlɛma i bɛ se ka da la cogo di san 2018 mobili belebeleba 3 wajabate k'a dɔn a y'o nanamasumalen ta ka t'o ni kelen dira Bakari Togola ma o ye Land Cruiser ye V8 wajabate k'a dɔn ayiwa min ye Musa Traoré i k'a dɔn vice président a donnama in kama Total Land Cruiser dɔ fana taara ka d'o ma min ye Laji Traoré commissaire au compte mobili dɔ dir'o fana ma sɛbɛnnikɛla ko mobili 4 u laban nan'o bila réforme na k'a sɔrɔ o yɛrɛ kun tɛ koyi Toyota pick-up dɔ bɛ wajabate ka t'o feere miliyɔn 2 a n'a kunkanfɛ min ye Toyota Land Cruiser wɛrɛ bɛ GX u taara o fana feere miliyɔn 3 n'a kunkanfɛ wajabate k'a dɔn a ka ca min kɔni ye Zana Kulubali sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kasomoba a n'o man jan nka min ye wulikajɔ ni cɛsiri a jijalen don hali bi n'a ka bi min ye AJTA ye ko fo ale de ka segin ka na sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka kɛ cogo jumɛn baarakɛlaw kɔni bannen don kosa in na wajabate min nana ye i k'a dɔn Zana Kulubali a laban nana wulikajɔ wɛrɛ kɛ min ye so 2 ye awa Bamakɔ yan o so 2 k'u kelen bɛ k'o ta location na wajabate i k'a dɔn ayiwa so kelen association AJTA Mali wajabate i k'a dɔn a n'u ka antenne agence de l'AJTA Mali olu b'o so kɔnɔ loyer la so kelen o bi madame Sadio Kulubali to a la so kelen dɔ
o bɛ Mohamed Sadio Kulubali to a la sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko in sɛgɛsɛgɛ wajaba tɛ ka jateminɛ kɛ a kuranzara n'o ye kuran ni ji o facture minnu bi sara wajaba tɛ i b'a ye k'a fɔ o bɛ yɔrɔ kelen min na o ye Badalabugu sema ye Jesco la i bi 140 porte 22 wajaba tɛ Zana Kulubali yɛrɛ b'o o yɔrɔ kelen de la coyi sɛbɛnnikɛla ko o bi faamu cogo di n'a yɛrɛ ka so tɛ walima nin so in tɛ muso walima denw don a la sɛbɛnnikɛla ko o bɛ se ka kɛ cogo di sɛbɛnnikɛla ko ka taa service data ka t'o bila i yɛrɛ ka du kɔnɔ wa so in bi louer wari min na n'o fana fɔra i kamana bi guwa Zana Kulubali wajaba tɛ i k'a dɔn Zana bɛ taa kaso la kana siga sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni min na ko bi min ye ŋanamu ani sɔni barika bonyana kojugu Zana Kulubali fan fɛ sabu a ta in kɛra Bafa ani Kilicɛ ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ la Sentinelle kɔnɔ a ka bi bɔli la Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn Jɛka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn wajabate mbala cogo bɛ di karamɔgɔ de batukura ne bɛ n tigɛ don ko kura la Sentinelle fasiriba n'o ye bamananden a ko an ka taa Lafiyabugu mun bɛ karamɔgɔ da batukura seli dugusɛjɛ dagaba kun lamagalen bɛ fasiriba ko polisiw ka wulikajɔ dɔ senfɛ min ye funankɛnin dɔ ye ale ye diɲɛ to a ko nin ko in a kɛra gɛlɛya ye fasiriba ko min ye kun yɛrɛ ka mana a mana cogo la a ko ale ye wulikajɔ kɛ ni ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲininkali kɛ maa min bɛ n'o ye diɲɛ to a ko la a taara olu ka denba la n'o ye Keyita la karamɔgɔ da batukura ani a kɔrɔkɛ n'o ye ɲɔgɔn ye kɔrɔkɛ in de tɔgɔ ko Faganba Keyita min ye Faganba Keyita ye a y'o ɲininka aw dɔ kɛ kɔni a ye diɲɛ to o tuma baara in a kɛra kɛcogo jumɛn na fasiriba ko min ye Faganba Keyita ye a y'i da don a la a ko olu dɔgɔnin ye diɲɛ to tiɲɛ don karamɔgɔ da batukura ko in kɔni a kɛra bagama ye a ko sabu n'i y'a lajɛ seli dugusɛjɛ su min ye polisiw ye k'u ye wulikajɔ de boloda wulikajɔ ye mobili dɔ bɛ yen n'o ye CH ye karamɔgɔ da batukura plaki tɛ min na k'u y'o de gɛn o gɛnni senfɛ o tuma min kɔni haraba kɔnɔ o de filɛ nin ka taa mototigi 3 k'o tan o tanna tuma min na maa 5 kɔni o joginna yɔrɔnin kelen polisiw kɔni u sina ka bɔ k'u jɔ karamɔgɔ da batukura min ye mobilitigi ye o tuma ni k'o cɔmi min ye ale jɔkɛ ye karamɔgɔ da batukura olu kun sigilen b'u ka gɛrɛn na a yɔrɔ kelen na ye olu wulila k'u jɔ sabu min ye polisiw ye u kelen k'o ka maaw jogin n'i y'a mɛn ko mobilitigi CH mototigiw tan a sɔrɔla polisiw ka gɛnni de senfɛ o tuma olu fana wulila k'u jɔ a bara ta maa minnu joginna baganw tɛ o tuma u ka lajɛ min ye sapeur pompier ka wele joona joona u ka taa karamɔgɔ da batukura polisiw ye jogo minnu ta k'a kɛcogo ma jama ja jama kɔni fitinɛ na polisiw y'u to la ni ka baki maaw wele fasiriba ko min ye baki o tuma o jama kɔni sele min kɔni marifa kɔni u y'o ci min ye polisiw ka ɲɛma ale kɔni da don la ko min kɔni ye coup de sommation o bɛ fɔ tuma min na sa o de ka jama bagabaga ni ka marifa da ɲɛci sanfɛ nka min ye banbatɔ kɔrɔkɛ ko o tuma ko bɛ se ka kɛ cogo di ko maa bɛ taa fa yɔrɔ yɔrɔ ko o da ɲɛsinna maa la wa o da ɲɛsinna sanfɛ fasiriba ko a ko nin ko in kɔni malola ko ye a ko min ye baki maaw ye k'u ye marifa de da jɔ jama la o tuma ko ni jama ma bɔ yen k'u b'a ci maaw y'u bangabɔ u y'a ci u ye marifa ci tuma min na karamɔgɔ da batukura ale jɔkɛ o tuma ko marifa bali 3 y'a minɛ min ye a kɔnɔbara ka taa disi la bali 2 y'a minɛ yen bali 1 y'a minɛ a kɛrɛ la fasiriba ko min kɔni camu kɔni basi kɛnɛ o y'a dɛsɛ o tuma ma ɲa min kɔ camu sina ka bi o nɔgɔni fɛ karamɔgɔ da batukura a ye diɲɛ to a ko maa 5 wɛrɛ bɛ olu sɛbɛkɔrɔ joginna min ye jama ye olu fana ko polisi minnu bɛ u tɛ taa fo gendarme kana kɔnsa kɛ fasiriba ko a ko in kɔni a kɛra wamani ye u ye ɲɔgɔn sama i b'a fɔ ko lahara bɔlɔnba min ye dugudenw ye marifa cikan fɔlen bɛɛ lajɛlen wulila ka bɔ nin bɛ se ka kɛ cogo di ka na marifa ci fan sigiyɔrɔ la an ka denmisɛnninw la o bɛ se ka kɛ cogo di fasiriba ko karamɔgɔ da batukura denmisɛnw dɔrɔn ma bɔ koyi musow bɔra hali maakɔrɔbaw bɔra k'a yira k'a fɔ ko nin ye ɲɛdonna ye o tuma a ko in bɛ taa ɲɛmajɔ tuma min na min ye 5e arrondissement commissaire ale nana ni ka na fɔ ka bɛn kɛ k'a yira k'a fɔ k'u ka sabali ale b'a ko ɲɛɲini min ye denmisɛnw wulila k'u jɔ ni ka taa procureur fɛ yen marifa minnu cira a bali foroko ka t'o di procureur ma min ye fasiriba ko a ko procureur ye layidu t'aw ye maa o maa ko de tun bɛ n'o ye baki maaw ye o tuma k'u bɛɛ datugulen bɛ kaso la ka ban
u datugulen bɛ an filɛ kuma la yɔrɔ min na sa u bɛɛ datugulen bɛ Fasiriba ko min ye maa minnu bɛ n'u tun bɛ mobili kɔnɔ karamɔgɔ Dabatunguro bɛɛ bɛ kaso kɔnɔ k'a ko bɛ ka ɲɛfilɛ a ko bɛ sɛgɛsɛgɛ maa o maa da bɛ maafa ko la an ka jamana in kɔnɔ ko k'o tigi i b'a fɔ kɔrɔlen bilen Fasiriba ko min ye commissaire ale kɔni y'i bolo don a kun ni ka 5000 bɔ k'a di banbatɔ somɔgɔw ma ɛ ko k'i ka 5000 ka ɲi a ka ɲi u ma sɔn ka minɛ Fasiriba ko min ye wari wɛrɛ o bɔra commissariat kɔnɔ ni ka taa bɔ min kɔni ye procureur fɛ yen Fasiriba ko k'u y'o fara ɲɔgɔn kan sa ka t'o di k'o kɛ dɛmɛ ye u k'o fara u bolo kan k'o kɛ janaja musaka ye a ko an bɛ don min na ko bi denmisɛnw sabakɔrɔ diminen bɛɛ ko min kɛra k'a ma ɲɛ k'an kana bɔgɔ siɲɛ ka kɛ bin kan dɛ Fasiriba ko a ko polisiw o tuma u kan ka bila ka jamanadenw lakana u man ka jamanadenw faa f'u sigiyɔrɔ la ko in gɛlɛyara dɛ min ye polisiw ka ɲɛmaaba ye karamɔgɔ Dabatunguro ko nin ko in o tuma k'a na da zanana maa o maa ko abada a tɛna taa baga duguden ma tuguni n'a sɔrɔ a jo t'a la o tuma k'a fa sigiyɔrɔ yɛrɛ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ santinali kɔnɔ bamananden ale ka sɛbɛnni don Wajibate jama fanga ka bon nka marifatigi o fana sɛbɛ dɔ man go Wajibate n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le soir de Bamako a Bamako wula sɛbɛnni kɛbaa de ye Maimuna Doumbia ye Maimuna ko a k'i k'a dɔn kamalennin min n'i bɔra k'a maana san 17 funankɛnin don Wajibate i k'a dɔn u ni polisiw ka mankan jama bɔlen marifa in kɔni dira Wajibate i k'a dɔn kuma kelen ye i k'a dɔn sɔrɔ tɛ sabula polisiw ko i y'a fɔ cogo min u ko min ma tir de sommation olu y'o de kɛ nka dɔw kɔni ko u ye marifa daburu jɔ awa kamalennin de la min k'a bɔnɛ a nin na Wajibate ko in kɔni a gɛlɛyara fo k'a fɔ ko a to ten an tɛ muguci yɔrɔ la an di kɛlɛkɛyɔrɔ la Wajibate i k'a dɔn an ni jihadiste tɛ ɲɔgɔn na Wajibate jamana den yɛrɛ dama polisi min ye civil Wajibate nin bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelen ye nka min kɔni kɛra nin ye a gɛlɛyara fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko n'a ma ɲɛ o kɔ o tuma wulikajɔ de ka kɛ min bɛ se k'a to ni ɲɔgɔnna tɛ kɛ tuguni Wajibate Mali dun i k'a dɔn kangari bi da wulikajɔw bi boloda directeur général ministre min kun bɛ polisiw ni ayiwa fɛn kunna général Salifu ye hɛrɛ kuma kɛ nin na a y'a seko kɛ k'a fɔ kalo o kalo a bɛ munumunu arajosow ni ɲɔgɔn cɛ ka ɲɛfɔli kɛ polisiw kan k'a kɛ tan civiliw kan ka kɛ tan polisikɛ ni nin mankan o kɛra sababu ye a donnama in kama ka ko caman nɔgɔya k'o dabila Wajibate nka ni kumaw ti kɛ ni ɲɛfɔli ti kɛ a ti ɲɛ dɛ ko bɛ ɲami dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn o tuma bi général Salifu min y'a fɔ don ye a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a donnama in kama Wajibate k'a dɔn k'an ka fo sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ye polisiw ka ɲɛmaaba ye n'o ye directeur national de la police contrôleur général Solomani Tarawele kɔni a kumana Wajibate kuma min bɔra o na kɛ basigi ye wa nka a na maanifin kɔni hakili sigi kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ min kɛra o don ko Wajibate ko a la a tɛ ku polisi la bilen ka boli maa nɔfɛ Mali kɔnɔ yan dɔ fɔra ko la o fɔra ka dɛsɛ ko maa kana maa gɛn nka hali bi u bɛ ka gɛnni kɛ dɛ Wajibate directeur national de la police a ko polisi kana maa gɛn bilen Wajibate o sɛbɛnna k'o sɛgɛsɛgɛ ni k'o bila polisi o polisi n'i ye maa gɛn mobili la walima moto la i ta fila ni tila Wajibate awa polisiw da ye min ye u ka file fiyɛ ni file fiyɛr'i la Wajibate n'i ma jɔ u k'i ka numéro ta i kan ka ɲini cogo min na bere min bɛ taa da i kun o ka kɛ nka k'a fɔ de i bi tugu maa kɔ k'o gɛn Wajibate o dabila la a ko n'o bɔra a la Wajibate ko in gɛlɛyɔrɔ bɛ mobiliw de nɔfɛ sabula CH Wajibate o fana kun fɔra k'o dama fɔ k'o dunu fɔ k'a fɔ mobili CH mobili min ma dédouané Wajibate a kana boli jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko nka n'i y'o ko ta k'a lajɛ o fana fɔra k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ Wajibate nka an bɛ donni min na ko bi n'i y'o ko ta k'a lajɛ Wajibate wuluku maa min bɛ wuluku tile o de y'a karibaa ye sɛbɛnnikɛla ko CH caman bɛ jamana in kɔnɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Wajibate i b'a ye k'a fɔ min ye faamaw ye olu yɛrɛ de ta don CH polisi gendarme sɔrɔdasi kiiritigɛla Wajibate i k'a dɔn faamaw de yɛrɛ de caman bɛ yaala CH kɔnɔ sɛbɛnnikɛla k'o de bɛna nin ko gɛlɛyɔrɔ ye n'o tɛ nin kuma in fɔra o Wajibate bi la ko tɛ nin kuma in fɔra mobili o mobili ni CH b'a kan Wajibate i k'a dɔn a man ka boli jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko in fana kangari dara wulikajɔ wɛrɛ kan ka bolo da Wajibate CH ko a bɛ se ka dabila cogo min jamana in kɔnɔ sabula CH Wajibate o mobili sidɔnbali de sɛbɛnnikɛla ko Bamanji bɛ se ka don a kɔnɔ so bɛ se ka don a kɔnɔ Kalabanji bɛ se ka don a kɔnɔ o damada min
be wajabate i k'a dɔn de fana kan ka dabila a ko an bɛ don min na ko bi wajabate i k'a dɔn CH fo dɔw b'u disi gosi n'a ye u bɛ yala n'a ye cogo min kabini san 2015 ni hakili b'a la wajabate i k'a dɔn Bamanju nana a marifati dɔ kɛ Bamakɔ o CH ko a gɛlɛya nana wuli a donnama in kama a jirala k'a fɔ mobili o mobili ni CH don a bolili ka dabila wajabate nka dɔɔni mɔɔw tilala k'a bila CH bi panga sabati dilan a jamana fa bɛɛ lajɛlen la o maɲi nka n'i y'a ta k'a lajɛ polisiw ni gendarmew wajabate o fana caman de bɛ yala CH kɔnɔ u ti minɛ fo ka fɔ o ye tiɲɛ dɛ walima députéw karamɔgɔ i da sen bɛ jiri mɔ i da sen bɛ jiri mɔ dɛ wajabate i k'a dɔn min mobili dɔ ye CH b'a kan sɔrɔsi banfula bilalen don vitre sanfɛ walima ceinturon bilalen bɛ yen e bɛ jamana sariya sanfɛ wa ça c'est quoi e bɛ sariya sanfɛ wa donc bere kɛ ka jamanadenw bagabaga wajabate o den mankan ayi kabini ye u kan ka fɛɛrɛ tigɛ wajabate i k'a dɔn mobili n'a bɛ a polisikɛ bolo walima gendarmekɛ bolo n'a ma se ka dédouaner u ka fɛɛrɛ kɛ k'a dédouaner k'a d'a ma sabula n'olu ye exemple di a tɛ k'u civil si la diɲɛ na abada ka yala CH kɔnɔ voilà a filɛ dɛ nka CH don ka tila ka bere walima ceinturon da mobili ɲɛfɛ k'a jira k'a fɔ sɔrɔsikɛ ka mobili don walima non ne bɛ sariya sanfɛ maga tɛ se ka kɛ ne la ni polisiw donna CH kɔnɔ bi m'a to an yɛrɛ godonna an bɛ don a kɔnɔ an bɛ don dɛ min donnen filɛ la nin ye wajabate u ka kangari da fana motobatigiw ye motobatigiw minnu bɛ maa gɛn motobatigiw u bɛ sin k'i ja tigɛ ten ka bɔ i kɔfɛ ko vururu nin ye min ye tan routièretigi ninnu o bɛ Bamakɔ bi dɛ bon ni n'o tɛ ministre Salifu ye nin bɛɛ fɔ an ye o kɛra motobatigiw man ka maa gɛn u ti maa minɛ olu ta ye contrôle de u bɛ contrôle kɛ kosɛbɛ o tiɲɛ dɛ u bɛ contrôle kɛ n'u sigara mobili min na wajabate i k'a dɔn u b'i jɔ bonya kɔnɔ karama kɔnɔ papier o jira an na kosɛbɛ n'i y'a jira i bɛ taa n'i y'a jira tranquille i bɛ taa gɛlɛya t'a la hali polisi minnu bɛ jɔ sirakun ni fɛn na Salifu ye nin bɛɛ fɔ an ye wajabate yamaruya t'u bolo ka maa gɛn yamaruya t'u bolo ka maa bugɔ i k'a dɔn u b'i ɲininka de tranquille bonya kɔnɔ nka filɛ dɛ mais fɛn o fɛn bɛ nin ko in ba ɲɛfɔli don o ye tiɲɛ u ka ɲɛfɔli kɛ maliden bɛ ɲɛfɔli de fɛ k'a fɔ k'a sɛbɛkɔrɔ fɔ u man ka sɛŋ'o de la ministre tun b'a kɛ cogo min kosɛbɛ c'est la seule solution il faut sensibiliser a y'o daminɛ il faut expliquer ministre Salifu tun b'a kɛ cogo min jamana mago bɛ min na mun ye sɛbɛn ye Salifu ni cɛ an ye min sɔrɔ ni ka bɔ ayiwa le soir de Bamako kɔnɔ Bamakɔ wula wajabate an ka Tezara premier min o bɛ bɛn ni ka sɔrɔ ka segin ka na hali wajabate n bala cogo bɛ di karamɔgɔ daba tungara ne bɛ n tigɛ don le témoin sɛrɛ fasiriba n'o ye A Keyita A Keyita a ko minisiriso min sigilen bɛ malidenw ka bɛn kelenya o bɛ se ka jidi n'o ye ministère de la réconciliation nationale ye karamɔgɔ daba tungara a kɛn bɛ ka ŋaniya jira ni ka wulikajɔ kura dɔ kɛ nin ko in a kɛn bɛ dabalibanko ye fasiriba ko a ko n'i ye minisiriso in ye a sigira ka mɛn ka sɔrɔ min ye kunkanba ye o ma lakale karamɔgɔ daba tungara ko ja baaraw tun bɛ ka kɛ dogo la fasiriba ko min ye juwakun kɔnɔna ye minisiri ale kɔni bɔra ka kunkan dɔ gosi n'o de ye sɛfɛwari miliyari 65 o kuma ko bɛna ta ni k'o di faso maliden jangatɔbatɔ ma maa minnu bɛ n'u ye tɔɔrɔ sɔrɔ u fa dugukolo kan u ye ɲangata sɔrɔ fasiriba ko nin baara in a bɛna mɔnɔbɔ san 5 kɔnɔ fasiriba ko miliyari 75 jamana de bɛna bɔ wa a kɛmɛ k'o ɲininkali boloda a ko siga kɔni tɛ min na an ka foroba wanganden n'o ye trésor ye fasiriba ko trésor public ale kɔni bɛna dɔɔnin di nka n'i y'a lajɛ trésor ka dɔ kɔfɛ maa minnu bɛ ko y'an dɛmɛbaaw ye n'o ye partenaire financier olu de bɛna a fangirima bɔ fasiriba ko a ko min ye nansarabilen minnu bɛ jamana in kɔnɔ n'u ka lasigidenw bi yan olu de ni ministère de la réconciliation ye tigɛnɔbila kɛ ni ka jateminɛ kɛ maliden minnu tɔɔrɔla mali dugukolo kan fasiriba ko u bɛna lajɛ sa ni ka bolomasumako ye o kuma o tɔɔrɔ bɛ tali kɛ mun kan dɔw bɛ u ka bolominɛw bɛɛ lajɛlen jeninna dɔw fa sara u baw sara dɔw yɛrɛ bɛ minɛw b'u bolo n'o ye u jiginnafɛnw ye foro ka taa bila misiw ni bagan tɔw la karamɔgɔ daba tungara tasuma donna la walima k'an daraki ka b'u bolo a ko maa minnu bɛ fana ni hakilina waasi b'olu la jango kulu hakili k'a sigi a nɔkɔrɔ la nin wari in bɛɛ lajɛlen bɛna don o daw de fɛ aw maaw ka ca dɛ caman bɛ o kɛra fatɔ ye fasiriba ko karamɔgɔ daba tungara min ye minisiriso a kɛmɛ ka jarajakulu dɔ sigi n'o ye CVGR ye olu kɔni ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ni ka jateminɛ kɛ u ka sɛgɛsɛgɛli dagosi bɔra maa 106 bɔɲɔgɔnko u ko k'o ye a baara kun fɔlɔ ye o tuma min ye k'a daminɛ jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya ka na bila bi la mali faso kɔnɔna la maa minnu bɛ ni bin kɛr'u ka lakika yɛrɛ la ni ka tɔɔrɔ ta k'u sɛgɛrɛ o tuma ko jamana ka kan k'a lajɛ k'u bolomasuma o tuma olu ka dususuma k'o de bɛna ni jamana fana
fana kolosumali sabu maa minnu bɛ n'u hakɛ bɛ jamana fɛ karamɔgɔ Dabatungara ko nin bɛɛ lajɛlen bilisa ɲagami faralen ɲɔgɔn kan o kuma ko Mali tɛ se ka lafiya fasiriba ko minisiri n'o ye Wake ale ko ne jateminɛ belebeleba kɛ Mali ka lafiya malidenw ka se ka bolomasuma karamɔgɔ Dabatungara maa minnu n'a ka kan a ko ne nin kɛra a dɔ bɛ dɔ la Mali b'a yɛrɛ sɔrɔ maa 16 fɔlɔ min bɛ n'olu sugandira a ko sɔɔni a tɛna mɛn olu bolo bɛna don u ka wari kɔrɔ min ye wari in ye karamɔgɔ Dabatungara k'a bɛ di dɔɔni dɔɔni k'a daminɛ san 2021 ni ka taa bila fo san 2026 a ko san 5 baara don o kuma dɔ bɛ taa dɔ bɛ na o kuma olu kɔni bɛna ɲɛnabila ni ka baara daminɛ olu talen kɔfɛ min ye jamana ɲɛmaa minnu bɛ olu kɔfɛ ka jamana mara karamɔgɔ Dabatungara k'u b'a ta olu ka dabadakɔrɔ la ni ka tɛmɛ n'a baara tɔw ye maa maa bɛ yen k'o de yamaruyalen bɛ o kuma f'u ka nafolo ka ta ka d'u ma yaasa Mali bɛ se ka kolosuma ni ka Mali basigi kunnafoni filanin hali an ye min bɔ le témoin kɔnɔ A Keyita ale ka sɛbɛnni don bon wato en bi bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma les secrets bancaires o don banquiw la gundo sɛbɛn fura nin y'a bolo ko siɲɛ 200 ani 16 ye bon jabate i k'a dɔn BDM bɛɛ lajɛlen jɛ banki farafinna banki jɛsɛnani banki BDM ka mɔnɔ ka mɔnɔ kura bɔ ni ka mɔnɛ bɔ jamanadenw na bon jabate jamanadenw mana taama ka taa diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ BDM a b'u sɛgɛrɛ hali o de la i k'a dɔn duwakun tɛmɛnen BDM a ye dayɛlɛli kɛ i k'a dɔn Senegali bolo ka Dakaru wajibate i k'a dɔn jamanaden minnu bɛ ani sɔrɔ bosobaw u ka se ka lafiya wari tali ani wari bilali la maa min dara ka bila BDM kunna Dakaru a to a de ko Fatumata Gise Ndaw wajibate i k'a dɔn ayiwa muso in kan ka dɔn sabula jamanaden do maa min galana ka banki ko ɲɛdɔn san 30 a bɛ banki baara la wajibate sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn Fatumata Gise Ndaw muso do min ye du belebeleba dɔ den ye wajibate i k'a dɔn den filanan do ka b'u ka kabila kɔnɔ i k'a dɔn a bangena Segu ayi ne t'a dɔn a bangena Segu Fatumata Gise Ndaw wajibate i k'a dɔn kabini Ala y'a da kalanw bannen kɔfɛ a ma foyi de kɛ ni banki baara tɛ wajibate kabini a denmisɛnnin min ye kalanbolow ye i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko min ye fa ye Tijani Gise wajibate i k'a dɔn o kɛra ambassadeur ye ambassadeur plénipotentiaire wajibate a ko i k'a dɔn kabini o waati den b'a nɔfɛ kalanw na sɛbɛnnikɛla ko a ka denmisɛnninya Alger Pékin Moscou kana laban Dakaru a ma foyi kɛ fa nɔfɛ kalankɔ sɛbɛnnikɛlaw ko ayiwa Fatumata Gise Ndaw wajibate k'a dɔn a yiriwara kosɛbɛ kalanbolo nana yiriwa kosɛbɛ k'a to Dakar sigi la sabula min ye lycée ani bagi a y'o sɔrɔ n ɲininka Dakaru wajibate min ye lycée français o ko min ma ko Jean Marmoz i k'a dɔn a ye bagi salo ye sɛbɛnnikɛla ko Senegalikaw fɛ yen k'a dɔn kalan nana ja sabula min ye hali ale yɛrɛ mɔkɛ ye o min n'o bɔra i k'a dɔn ayiwa ekɔliso min n'u k'a ma o kun ye karamɔgɔ ye karamɔgɔ kun don Île de Gorée la san 1920 waati wajibate kalan in kɔni a y'a salo bomosi de la fo kana se i k'a dɔn bi ma sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn a bɔ tuma min n'a ye wulikajɔ ni bolo da wajibate i k'a dɔn a nana université kalanw daminɛ Allemagne ka taa kuncɛ Faransi jamana na wajibate i k'a dɔn don min Fatumata Gise a bɛ bɔ lɔgɔli la ani wala minnu bɔra o de ye DEA en sciences gestion option finance wajibate institut d'administration o ko min ma ayiwa IAE Dijon Faransicaw fɛ yen a laban na tun wajibate k'a dɔn ko min ma maîtrise en économie entreprise a bɔra n'o ye université Bourgogne wajibate o bɛ Dijon Faransi jamana na a tilala ka degi k'o salo ka wuli k'i jɔ n'o ye université i k'a dɔn Duisbourg Allemagne sɛbɛnnikɛla ko san 30 a bolo bi baara la maa ti banki kofɔ muso in ye wajibate sabula a ye san 30 de kɛ baara la wa a y'a daminɛ kabini banki dugumana fo kana kɛ ɲɛmaa ye bi wajibate i k'a dɔn awa Crédit Lyonnais ani Société Générale wajibate a ye baara kɛ nin banki bolo la Faransi jamana na Crédit Lyonnais wajibate sabula o de laban na ka baara kɛ ni ayiwa BMC2 ni hakili bɛ BMC2 la banki min kun bɛ Mali kɔnɔ wajibate o banki bolo min ni BDM kilela k'o san Ala ni Ablaye Dafe sababu Allah o kɛra dɛ BDM kɔni ŋana dama de tɛmɛna ye wallahi cɛ dɔ bɛ yen a tigɛ ka di dɛ jɔn Burulayi Dumbuya lui je connais pas basketteur don Ousmane Farota bɛ yen Ousmane Farota ye balontanna kɔrɔ kɔni ne ni nin bɛɛ ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Burulayi basketteur kɔrɔ ye a bolo ka di o ye kuma wɛrɛ ye a bolo ka di banki baara de la a bolo ka di ɲumanya la tɛ dɛ banki baara
wari bara a fɔ a bɛ banque baara dɔn ni k'a bolo kɔni ka di o kɔrɔ de k'a bɛ sɔnni banque ka banque ka maçon sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn min ye an balimamuso ye Fatumata Gise Ndaw wajabati i k'a dɔn munumunu salo minnu kɛra fɛ nanzara jamana na a yɛrɛ nan'a ye k'a dɔn k'a fɔ ha ka ja ne ka faso n'o ye Maliba ye i k'a dɔn a mago selen don ne ma o tuma n ka wulikajɔ boloda ka faso sɛgɛrɛ o de la ani furukɛ u y'u dɛmɛ ka jamana sɛgɛrɛ wajabati i k'a dɔn o y'a sɔrɔ u ye baara kɛ nanzara jamana caman na tuma min n'a ni BDMSA n'a ni olu nana bɛɛ la wajabati a ye baara daminɛ dugumana na fo ka se bi ma ou combien chargé clientèle, agence de Paris, directrice agence Bako Djukoroni, directrice adjointe, direction de l'exploitation, agent des réseaux de Bamako et des particuliers. Wajabate à son actif, Ikadon Ananawulika Boloda, allez de Kakudumu Kono, agence Chamanana Daile, Wajabate Kado Bamako, Animali Oro Chamana, Wajabate Kado agence principale 2, Ikado Ayo Nyamayake, directrice, Ikado risque et du on m'a fait un AP2. Oh. Oui, terme bancaire. Ah oui, d'accord. AP2, AP1, AP2, BS. Akatane. Oui, terme bancaire. Nibé. BS ni Bouakar Sidibé. BS, a te fait agence Bouakar Sidibé. A te fait agence BS. APD, agence principale 2. Bois. Ningo nundo ma kala no ma ikanati yere dadu mana. Nye bangi kao. Banque Djouenge. Agence Draman Jakite 4 ans. Baraka Bangla. Ikaku Baraka Bangla Kalaba Kanaka Radio Makela. Il s'agit. D'accord. Bonjour. Namu. Ikadon Awami Fatumata Gise Ndaw. Ikadon Musu Mbulu Dongo Kani. Ikadon ya fotuko me APD directrice agence principale 2. Ikadon Alabana ka Kenyama il risque des engagements. Kakla ka Kenyama danga pôle financier juridique. Ma minu misharakota banki ko erani warkula. Gestion des risques et des engagements. Bonjour bate akikadon ami doni na kobi. Minye ababedem directeur no yenge nga shirbukai haidara na dana taka daka Senegal bulu fara e de se kan mbara nyirwa e de se kan nyeta sabati Fatumata Gise Ndaw ikado afuruledu fonctionnaire international do Mali dendo wa dengele de ba bulu fana wajabate ikado o dengele fana ye étudiant ambi doni mina kobi minga da ninguye wajabate ikado de anga seko ni dongoye wadu tama ikado fana kada ninguye ko barakura min n'o kalifala la Mali to ala ikado ani Burama Amadou Haidara o to ala ala ka yiriwa ala ka kɛ ko sabatili ni mun ye sɛbɛn an ye min zalo ka bɔ la secret bancaire kɔnɔ aka bi bɔl la karamɔgɔ dɔ bɛ wɛrɛ kɔnte bi table ya o kɔni o bi kɛ waati Bouakar anglais ko Bouakar fi anglais la o sɛbɛn min b'i bolo o tɛ kala ya Aïwa, karamɔgɔ yana me wuli ne kunnafoni min bɔra secrétaire la entreprise Aruna Traoré ko ka da bɛɛ lajɛlen tulo kan u ye u ka tirage fɔlɔ kɛ k'a kɛra kunnawolo o kuma k'u mago bɛ denmisɛnnin galabu dumanw na tuguni denmisɛnnin minnu bɛ u si b'a daminɛ san 18 ni ka yɛlɛ o sanfɛ k'u ka baara bɛna kɛ k'u ka tigiw de feere da ni da du ani du n'u maa min mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la i bɛ fɛ ka ye nin kɔnɔna la i bɛ se ka nɛgɛjuru ci 76 64 52 26 71 05 59 90. Boy wote wati na ka wati ma se bita ko na mba nyongire ya min ye ndenge nyeta na saba 600 o dana no go jira burapele Sidi Traoré o bina nyon zoro farko no jakena kan surafana to ma du shuina ndenge nyamuga surafana to ma du shuina ndenge nyamuga sebe kan ni gafa kele ka boje bate ndenge nyamuga ni kele sanga bisaba nem se kana kuma so kono jemuka min nanga ma ko bamana ga kan joni dawka madanu Touré ale bi laba ka fona ko fosu araba kunju boje bate ka do foli ani tanni anno ke kan nyeshi ay wa balima sira e ka do teriya sira e ka do barake nyanzira anga musoroba aka fatuli mingera mawo manni nana kenaka amba befo ka wani ka duwa dungu bi sabla minya barake Ustaz Bare Traoré aka musoroba fatura wajabati mawo man nana ande man kungula ame duwa doku ye awa ikado ka duwa nyinu fe duwa ku ye nego karafe bi Gibson control ikado wajabati dabatungara aka ambe sini ni kenakile ka insha Allah ikado gafe kura o boli kenaka wa salam.